الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك وصفوتك على خلقك نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، لا يكاد يمر يوما حتى نسمع ونشاهد معاسى مفجعة ومحزنة وأخبارا معجبة تكاد السماوات يتفطرن منها وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. وما سبب ذلك أيها الإخوة؟ الجواب قد يفسر لنا هذا الأمر فتن آخر الزمان، الزمان الذي يكون المتمسكون فيه بالإسلام العاملون عليه كالقابض على الجمرة، بدليل قوله صلى الله عليه وسلم: يأتي على أمتي زمان القابض على دينه كالقابض على الجمرة. نسأل الله سبحانه وتعالى العفو والسلامة، إنه ولي التوفيق وبالإجابة جدير. بل ما أسلمه تغني لك على فكرة الشيطان ترمى أنا سندي لك وني الله تعالى تبارك لي ما سامي فلولا على دي بلبان جن ما لبولين تجي علي والله هرني ما كرنجرني تجي علي الله كفوني سريان كني جن ما من تافيد علما والله هرب بدأ نماي على جن سجي الله كان صان على الجنة فكان صان على الجنة الفردوس الأعلى الله كن غني على الإسلام به الله كرافة صلى الله عليه وسلم كنا بي على الدليل على الجنة وعند الدليل على الجنة الفردوس لا ودي قرة تلندو كتمة على الجنة بكا ودي نعمة لندو كتمة على الجنة بكا وعلى الله كرا ربيتا سجى على الجنة من كنا صلى الله عليه وسلم وجنة الفردوس. Allah kan ya Allah kira sigi al-jannat al-firdaus. Ayang kala hadisa dola sallallahu alaihi wasallam umumini kadugo abela fsamanti do min kacha kanga chaya kake kusube odoka ke alijine yinini ani tanga yinini ala feka botasuma mani janame donima ayrat ma foko Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika min an-nar. Allah mi dali alijina donina Allah ikan do alijina kono wambe tanga nyini feka bo tasuma donima islameka dala dugo ika dala gese do kanka ke ni dugo wi kada ga ode ko yin kolomai tanga jiya da mutafici ni konite o te meyero minen to do wala e kamina ala o te fendu mentai o te me mais damu ni nema mimbi pada o ya alijana de ala kando alijana kana riwaya warala aba fa Allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa a'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ala bi dalikan do alijana kono sababu mimbi mase alijana ma kuma kana kadaga kuma kando be mase alijana ma bara munun be mase alijina ma alambi dali kane bla o bara o sraka iko kuma kaundo da wambe tanga yini feka bo tasuma mani janeme donima sababu mimbe mo se janeme ma kuma kana wala bara la ikan kishi ka bo ofana aba fanye riwaya dola koni mamiye ale ala dali ko Allah ta'ala ki son alijina na alijina rebe ala dali iye koni ko ala bi dalin son alijina na
alijina yɛrɛ b'a fɔ ala jɔn karisa min bɛ k'i deli k'i ka ale donni alijina ala a don kɔnɔ Allah n'i y'ale ala deli k'a k'i kisi k'i tanga ka bɔ tasuma ma ka bɔ jahanɛmɛ donni ma jahanɛmɛ yɛrɛ b'a dama kasi ala la ala jɔn min bɛ ka e ala deli k'i ka kisi ka bɔ ne jahanɛmɛ donni ma ala a kisi ka n'a don ne jahanɛmɛ kɔnɔ o kuma nin ye dugawu la koloma dɔ ye silamɛw kan k'u ɲi sigi min ka kosɛbɛ ka d'a kan ko in bɛɛ ye o de ye takapɛrɛ in bɛɛ bɛ ka kɛ ka o de ɲini n'o de sɔrɔla a bɛɛ sɔrɔla ni alijinɛ sɔrɔla a bɛɛ sɔrɔla n'o ma sɔrɔ a ma ɲɛ dɛ ale problème ye min ye a tɛ réparer n taara n ye alijinɛ jɛ n bɛ segin ka na a ɲini walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha n'a tiɲɛna o y'a tiɲɛnen de bada Allah n'a ɲɛna o don o de y'a ɲɛnen ye bada ɲani tɔ bɛɛ ngalo ye fo o don ɲani tiɲɛni tɔ bɛɛ bɛ se ka récupérer fo o don tiɲɛni n'o don tiɲɛna maa min ma a tɛ dilan o kuma silamɛ kan ka hami n'o ye ka ala deli o la sanga ni waati bɛɛ ni an dontɔ de ye walada kɔnɔ n'o tɛ nin y'a damana walada ye kuma n b'a deli ala fɛ baara in bɛɛ kun y'o de ye ala k'an sɔn alijinɛ na ya rabbal alamin alijinɛ min ka di alijinɛ bɛ n'a sankɔrɔtalen don jannatal firdaus ala k'an don aljannatal firdaus kɔnɔ ala k'o ka kalaya bonya kama an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ala min ni tanuli ni barikada ni waleɲuman dɔn ka kan laban yɔrɔ kunnadiya a n'a wasa a n'a titiri a n'a darajabaw o bɛ maa kelen dɔrɔn de ye lil muttaqin o bɛ ala ɲɛsiranya jɔnw de ye ni jɔn bɛ diɲɛ fara ɲɔgɔnya don min i ta in bɛ kun cɛ don min i ta in bɛ na laban don min i jija a k'a sɔrɔ ni dalilu b'i bolo o ka kɛ ala ɲɛsiranya ye na wala udwana illa ala zalimin juguya ni kunangoya ni bonɛ ni kasara ni halaki tɛ yen lahara don fo maa tɔɲɔnaw yɛrɛkun tɔɲɔnaw minnu yɛrɛkun tɔɲɔ ni ala kota ni ala sɔsɔ ye o ye ala ka jɔnw ni ala ka danfɛnw tɔɲɔ olu tɔgɔ ye ko maa bɔnɛnenw alikiyama jɔ don sini ala kan kisi o kuma kunnaja bada bɛ maa ye laban cogo ɲuman bɛ maa ye kisi ni tanga ni jigiya bɛ maa bolo maa min ta kun cɛra k'a sɔrɔ i ni bɛ siran ala ɲɛ i ye ala ɲɛ siranya jɔn ye yala o drapeau bɛ sɛbɛn ka di ne ma wa a médaille bɛ don ne ni e kan na de wa k'a fɔ ɔhɔn karisa ye ala ɲɛ siranya jɔn an k'o médaille don ala an k'o jala d'a ma la o ye gundo ye ne ni e ni ala cɛ a jalati du i kan na a galon tɛ bila i disi la a médaille tɛna du i kan na o drapeau de d'i ma o ye ne kelen ni ala cɛ ye ala min bɛ n dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan e kelen ni ala cɛ ye o ye Allah o de ye tiɲɛ ye dɛ tuma n'an bɛ jala ni titiri ɲini ka galon ɲini o de ɲini Alahu Taala fɛ wa ala ko k'an kana n yɛrɛ jɛya dɛ fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa ko yɛrɛ kana fɔ ne ye ala ɲɛsiranya jɔn ye ka ni disi gosi n'a ye dɛ ko ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ala ɲɛsiranya jɔn hakika ko ale ala b'o dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ t'i yɛrɛ kan maa ma se da k'a fɔ ne ye nin n'i ye yɛrɛ ye ne ye nin ne ye nin i t'o ye o n'o tɛ a ma se k'a fɔ o ala b'i dɔn hali ne ma fɔ ne ye nin ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan o ala ka dɔnniya wasara o ala k'an sɔrɔ ala ɲɛsiranya jɔnbaw cɛla yara an balima asamɛw walada jumɛn b'an bolo bi a ka ca la dugu jɛ o jɛ bi i bɛ kabako y'i ɲɛna mun bɛ adamaden dusukun fujunɛ mun bɛ adamaden jɔrɔ kodɔnbaga ni hakilima surtout silamɛ min bɛ hami yala diɲɛ in yɛrɛ a bɛ taabolo min kan ala mago bɛ fɛn in na bilen wa a bɛ fɛ k'a dafiri de sa wa tuma dɔ i b'i yɛrɛ ɲininka diɲɛ in bɛ ka taa bolo jumɛn kan kana diɲɛ jamana bɛɛ ta dɔn
mais yirebe min kono inye jo o la doro dugu jewoje ko munun bi ka teme anye koro la halaya munun bi ka kenyi amba yesu ani kli keta jugula abe ma blaka yi joro abi ma blaka hami abi ma blaka yire nilinga ko imina laban chugudi tuma do nga mentaw ibe mu me itlola ani yetaw jabaraw fe kuna fani disraw fe ala o nema mi walangata kadi amabi ibe koume la alla ambalma ado ye ko kele ishi selina shum bete se ka jurumu ya fafone ala hinelina abe ma joro abi ma kabakoya ni la halaya nu sera yorola ala jina kono fen halaki kada mununka olu ka kunga dogon anw ka bitaw koro mun be ka kɛ anw fɛ bi diɲɛ dongo do jugu jɛwoje kabakolo be ni ka ta ka ci ka farafara ka mugumugu dugukolo be ni ka ta ka ci ka farafara ka danfɛnw halaki ka jiga kɔnɔ ko jugu munun dɔ kama kulu be ni ka ci ka mugumugu dongo do o kewalo de be kana be teme anye koro foni alay mami hinane na ki kishi ikanyana fleli mabiama wa be teme itlola foni alay mami ga tlola fleni tanga wa ka gelen ki bisiki yere tanga yere foni ala hinani na opmani jumay ambal ma islamaw o sababu ye jumay jabi ye jumay doni kalaw ye fenkilin doronde fara nyogonka إنه فتن آخر الزمان جن لبان فتنو جن ولي تماسري باو على ما قلت كوي نبلي أبي فيك دافريسا أو تماسري بامون فورا دوني كلاو يا ريزوني أبي تا سورو نيون سورو أوليلا جن لبان فتنة من بي نبي أنا مدين كدين دي كبوي كونا ina fo kundila be kungolo hidi kabo kungolo tiki kuna chukun fitna munumbala cheni muso do be shi limani ya jon ala nyesranya jon ala kanu jon sambi yirika abe ala bara la ju ani kle ani ala kadi jige ya nyuma mba yere bolo katara alama ala ka jon ba jige ani jige ya nyuma ya ala mogo yala nasani tleka be abe kafriya abe fitne no fitne nyogana doy obe ka ko laba ya beta janeme kono iko ala kra ya fatugo me ala kanki dona ka limania anaka ala don be tli no ala nyesranyai jige ya nyuma mba bolo jige ya be ala ka jombolo kataralema abeta bi o fitne do kono shuni dugu sajete dugu beje abe halaki abe tasuma kono ni ala kira kadisa ya bafu hadisa milabana ko yabi udina akoni ndo imana se ko dola kile Allah ko ale manton slameu salibagaw shumbagaw ala nyini naw ali gina nyini naw dola kile yabi udina ko dobina ka dina fere ka dambe fere ka horonya fere ka limaniya fere ka ala dana ya fere bi aradin min ad-dunya qalil jeda mutafijini ndo kama kasabi fitini ni ndo kama hali mintaga kalokele mbalobo dugo koloni ndo kama yelenga fendo kama je togo ni je joyora fitini ndo kama abeni mbe filijira abe sabeta janeme kono la harado akuna ngoyera akam nyene ma yakira bofu safui ni ala kira pumaka ya kasha sampakili ko fitna o de bina bi kwa misali abiki ko mi shudi bi fimbe tike ka chuchugo mi armaden ka bebi ni yere ya kono amba dile ala fe ala ka boda manki anyi wala mbalmo ka wati ka chugu majumema nindi ya joro yoro ana kono gwa yoro ana hamina mo yoro woni wati masi majumendi toro lendo
maa jumɛn de dekunnen don maa jumɛn de bɛ ɲangata kɔnɔ a ko la ka tɛmɛ bɛɛ kan almutamassikuna bil islam al'amiluna alayhi minnu y'u bolo kɛ diinɛ in na nin waati mana se maa minnu y'u bolo kɛ ala ka diinɛ na ka ala ka diinɛ in minɛ n'u tɛgɛ fila ye maa minnu ko k'u bɛ fɛ ka baara kɛ ala ye ala diɲɛ ni ala sago silamɛya diinɛ tilennen ka u ka sa ka taa ala diɲɛ sɔrɔ k'e ɲɔgɔnna maa tɔɲɔnen tɛ o don e ɲɔgɔnna maa sɛgɛnnen tɛ k'olu maaw de bɛ kɛ ɲanibaatɔ i bɛ hinɛ olu de hinɛ minɛ o don